Niger jamana ka kɛnɛmako minisiri ye laseli kɛ k'a fɔ sɛbɛnfura dɔ la mun lasera ciden juru sira cakɛdaso minnu bɛ Niger ko u b'a da u tulo kan k'a fɔ ko mun ye cidenya passeport Niger jamana ka cidenya passeport ko ninnu bɔra a ma ka sababuya kɛ nafa t'u la tuguni ni sɛbɛnra bataki dɔ kɔnɔ mun ni ale carila réseaux sociaux kan Niger jamana ye passeport diplomatique 990 minnu n'a tun bɛ jamana ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔw bolo minisiriw ani wasadenw ani bilasiralikɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnen la minnu tun bɛ baara kɛ jamana ka ɲɛmɔgɔyaso la walima u ka wasadenso walima premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la ni laseli kɛra ni cakɛdaso fɛ a bɛ passeport 50 ɲɔgɔnna bɔ minnu fɛnɛ dira kɛnɛmamɔgɔ dɔw ma i n'a fɔ minnu bɛ bɔ Faransi, Angleterre, Libye, Amérique, Turquie ani farafinna tilebiyanfan jamanaw dɔ. Utu kalo laban na Ɲaamɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye fanga min binna olu ɲɛmɔgɔw ka passeport diplomatique 5 ko o bɔ a ma ni jamana ka fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Uhumudu Mahamadu, Hasumi Masudu ani Niger ka lasigiden min tun bɛ Faransi Aishatu Bulama